Bamakɔ lamini na Bɔrɔbɔrɔdugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsaw bɛɛ ma an minnu sualen bɛ radio jɛkafɔ la ka bɔ Korofina dimanche o dimanche an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan na jɛmukan min n'an k'a ma ko Tunkarankew ka kɛnɛ jɛmukan ye min labɛnnen bɛ radio jɛkafɔ fɛ ka ɲɛsin aw ma aw maliden minnu n'a bɛ taama sira la aw maliden minnu bɛ dugu wɛrɛ la aw minnu bɛ jamana wɛrɛ la a kɛra tubabu jamana ye o a kɛra farafin jamana ye a kɛra arabuw ka jamana ye a kɛra amerikanw ka jamana ye an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma a kɛra cɛ ye a kɛra muso ye an b'a bɛɛ fo nin jɛmukan in i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri k'a magɛn a ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ a dabɔkun y'o ye bi i k'a dɔn wulikajɔ caman bɛ yen Abudu Ture yanni sɔɔnijɛ ale ka dafa kunnafoniw fɔ an ye bisimilali kɛ an ka kɛnɛ kan muso gorobinɛ minnu u bɛ farala ɲɔgɔn kan ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ u k'o de ma association Mali Kura an ye wele bila u ma ka na an ka kumaso kɔnɔ an n'u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka hakilina ni wulikajɔ ye min ye jamana taabolo kura la an ka se k'o dɔn nka bi jɛmukan min ye radio jɛkafɔ ye ani Africable Télévision an farala ɲɔgɔn kan ka jɛmukan in labɛn yanni sɔɔnijɛ min ye an ka maa welelen ɲɔgɔn an bɛn'u kɔfɔ a ye k'u jira a la kelen kelen nka yan'o cɛ maa min bɛ nɛgɛ la o ye Mamutu Kamara Mamutu Suruni i k'a dɔn radio jɛkafɔ to a la ka jɛmukan in lase Abudu Ture Daba Tunkara radio jɛkafɔ ani Africable Télévision to a la Bamakɔ a n'a lamɛn na Bɔrɔbɔrɔdugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin aw ma aw ka ca an minnu bɛ jamana kɔ kan n'a bara k'a lamɛn an ka foli ni tani bɛ kɛ ka ɲɛsin an ka musokɔrɔba ɲuman ma Madame Diop Jacqueline a bɛ Paris jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan an ka foli b'a ye Haja Kulubali i k'a dɔn ale ye maliden ye min sigilen bɛ Canada n'a ka denbaya an ka foli b'i ye Haja ka taa se Saba Kulubali ma ale bɛ New York Grand Sila New York an ka foli bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma an balimaw an ye layidu min d'aw ma k'a fɔ an ye wele bila muso dɔw ma u b'an ka kumaso kɔnɔ muso ninnu u bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ nka malidenw don jamana ɲɛta ani jamana hakilila o kɛra sababu ye u ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi jɛkulu min n'u k'a ma ko Mali Kura n bɛ ɲininkali ani jirali daminɛ fɔlɔ i k'a dɔn ayiwa Ngini fɛ madame n b'a fɛ k'i tɔgɔ fɔ an ye ani jɔyɔrɔ min b'i la jɛkulu la i bɛ kuma galamani Ture ka gɛrɛ la o bɛ taa tiɲɛ i tɔgɔ. Ne madame Maïga Oumou Diko ye. Je suis la vice-présidente du Mali Kura. Vice-présidence o kɔrɔ jɛkulu in a ɲɛmaa danga ye merci bien la suivante madame. Ne Awa Traoré. Ne bureau membre dɔ ye. bureau membre dɔ ye Gafure Awa mais aw bɛɛ bɛ Mali la wa ou bien aw sigilen bɛ jamana kɔ kan aw sigilen bɛ Mali la alors n bɛ munumunu fankelen dɔ fɛ i k'a dɔn ayiwa min ye présentation ye an k'a daminɛ n balimamuso naam i tɔgɔ ani jɔyɔrɔ jumɛn bɛ la bureau la. Ne ye madame Demlala Jabi ye mouvement Mali Kura présidente. Mouvement Mali Kura présidente. Très bien e fana sigilen bɛ Mali kɔnɔ yan. Awɔ ne sigilen bɛ Mali kɔnɔ yan. Kuma galamani n b'o passé n yɛrɛ ka madame ma nin danger fɔlɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan min ye Rose ye Orogia ayiwa bisimila i tɔgɔ ni jamu fɔ filɛlibaw ani lamɛnbaw ye. Ne tɔgɔ ye Orokia Kulubali o b'a fɔ ko Rose ne sigilen bɛ Faransi nka sisan n bɛ Bamakɔ yan nin waatinin kɔnɔ yan na ne nana ne donna mouvement Mali Kura la ne ye président d'honneur ye. E ye président d'honneur de ye. Très bien madame Dem an bɛ kuma galamani d'i ma e min ye ɲɛmaa ye i ka Mali Kura cogo fɔ an ye munna mouvement Mali Kura musow de don wa a bɛɛ ye muso de ye walima cɛw b'a la walima qu'est-ce qui se passe mouvement in ye mun ye madame la présidente. Yanni an ka kuma daminɛ an bɛ Ala fo ka sela an kuntigi ka kisi ni nɛɛma b'a ye. Mouvement Mali Kura ye association misɛnmaninw caman de farala ɲɔgɔn kan parce que an y'a jateminɛ pour que Mali Kura in ka fanga sɔrɔ il faut ka malidenw an ka fara ɲɔgɔn kan. Tout à fait. Bɛɛ dɛndɛnnen b'i ka yɔrɔ la bɛɛ b'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ k'i ka yɔrɔ la a ma fanga sɔrɔ donc an y'a jateminɛ ka association 51 de fara ɲɔgɔn kan. Ah oui quand même hein. Oui k'a kɛ Mali Kura ye. D'accord. Donc Mali Kura yɛrɛ en un mot a sigilen bɛ baaraw de kan. Bolola baaraw an bɛ musow dɛmɛ bolola baaraw la an y'a jateminɛ k'a fɔ kɔsa in na bingali cayara musow kan kosɛbɛ an da bɛ tila ka se o yɔrɔw ma donc ni gɛlɛya ye muso minnu sɔrɔ an seko n'an damayira ye min ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'olu soutenir donc Mali Kura taabolo ye ninnu de ye. Ni de ye Mali Kura ye association 51 quand même i k'a dɔn o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka nin jɛkulu in sigi sen kan i k'a dɔn a ka hakilina faamuyara madame an bɛ kuma galamani d'e ma de Numa ka na Ngini fɛ Gafure Awa e ye tɔn in
a maa dɔ ye e jɔyɔrɔ ye jumɛn ye tɔn in kɔnɔ. Bon ne ye tɔn membre dɔ ye ne jɔyɔrɔ ye min ye o ye musow ka baaraw tagabolo ye musow ka formation parce que tɔn in kɔnɔna la an bɛ formation kɛ an bɛ baliku kalan k'a kɔnɔ an bɛ ko caman kɛ a kɔnɔna la pour que an ka se ka musow ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ puis ne bin kɛra muso minnu fɛnɛ kan surtout an bɛ wagati min na ko sisan kɛlɛ in kɔnɔna la ko caman bɛ ka kɛ musow la ne bin kɛra muso minnu kan ka se k'u ka droit défend ne jɔyɔrɔ o de y'a kɔnɔna la. Très bien. Alors maa min bɛ kɛrɛfɛ an bɛ ale vice présidente ye madame Mayiga Dilika Umu Diko vice présidente. Alors i bɛ se ka mun fara kuma ninnu fɔra i bɛ se ka mun fara o kan a ka association tɔgɔ la Malikura. Ayiwa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw y'an bisimila yan nɔ sɔgɔmada in na diyara an ye ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Amin. Maintenant présidente ta in kɔfɛ ni mouvement in sigira kun mun kama ka musow dɛmɛ ka musow bɔ kɛrɛfɛden na parce que an nana jate minɛ chaque fois an musow de victimes ye ko ninnu kɔnɔna na an ye politikiw kɛ ka tɛmɛ ka parti camanw kɛ ka tɛmɛ mais maintenant an nana yɛrɛ ressaisi k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment il est temps que an ka kow ta en main o kɔnɔna de la an ye politique ko to yen ka na mouvement sigi pour que musow sigilen bɛ se ka bɔ cogo min na ka musow dɛmɛ u ka droit kɔnɔna na o de kun bɛ ne fɛ k'a fɔ. Très bien. Alors i ka dɔn Urogia i ka dɔn an bɛ La Rose. Alors dis-moi e ye maliden ye min sigilen bɛ Faransi a ka ca san caman ye. Comment se fait-il que tu te trouves dans ce mouvement? D'abord i ka nin kuma diyara n ye kɔnɔ dugu tɛ san ye. Siga t'o la. N'i taamana n'i ma fɛn sɔrɔ i bɛ ko dɔn. Tiɲɛ. Anw ye fitinin min dɔn kɔfɛ anw musow ne y'a ɲini sisan n ko n bɛ na ni n nana si bi ka birinti tiɲɛ don nka n bɛna fara denmisɛnninw kan anw ye fitinin min dɔn ka na o ɲɛ yira ka na o fara yan taw kan ka baara kɛ n'o ye barisa yangaw olu bɛ s'u ka baara la dugu bɛɛ n'a taabolo don n bɛ misali kelen di o ye hali yɔrɔ jɔsi ye hali bi n'an ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ furan u bɛ yɔrɔ furan ni furannan ye k'u biri n'u bɛ yɔrɔ jɔsi u b'u biri ka yɔrɔ jɔsi nka dɔw fana mana furannan kala minɛ olu ni furannan kala bɛ siɲɛ ta bon anw dun fana an na o na an b'a ye k'a fɔ o min bɛ kɛ musow ka kɔdimi ni fɛnw cayara an fana y'a ɲini k'a fɔ sisan baara kɛcogo wɛrɛ bɛ yen Mali ta in an bɛn'o fara a kan u ka se ka u jɔ ka yɔrɔ furan ka se k'u jɔ ka yɔrɔ jɔsi k'a ɲa fo k'a biri ka tɛmɛ birili ta in kan o ye misali fɔlɔ ye donc o n'a ɲɔgɔnna camanba bɛ yen e yɛrɛ taara e ye ne kɔnɔ dilan na ye i ye ne ka kɔnɔ dilan fɛnɛ ye i ka dugu in na kɔni Faransi a yɔrɔ Corbeil ayiwa n bɛ Corbeil ka bɛɛ fo komi o tɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'an sigilen to n bɛ Corbeil bɛɛ fo donc olu minnu fɛnɛ filɛ olu kɔnɔ dilan in n nana n'a ye Bamakɔ yan yanni n ka don Malikura la fɔlɔ n commencera k'a daminɛ Malikura mɔgɔw nana n y'a ɲɛfɔ ye a diyara olu fɛnɛ ye ka tɛmɛ olu fɛnɛ ko k'an bɛna ateliers kɛ ka musow dege non seulement n'i bɛ taa dugu kɔnɔ yanni k'a fɔ i bɛ taa fɛn san ni wariba in na sanu tɛ se ka don i kan na n'i k'i bɛ sanu don bi u bɛ tugu i kɔ ka i agressé absolument an fana y'o fana ko i bɛ taa sugu la ka kɔnɔ san 300 400 n'i nana n'i pari n'i bɔra ka ban bɛɛ ko tubarikala an bɛ se k'an ka sow pari n'a ye ko k'u bɛna n'o kɛ n y'a sɔrɔ fɛnɛ idée caman wɛrɛ b'u bolo donc an bɛ jɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kɛ o kɔni o ye ne hakilina ye o ye ne fara kun y'o kan parce que ni baara tɛ yɔrɔ min na ne tɛ yen. Très bien. Alors madame la présidente madame Dème dis-moi a ka nin association in musow de b'a la kelen yalima Mali musow dɔrɔn don wa est-ce que maliyɛn muso minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛ la i n'a fɔ kɔkan na est-ce que olu fana nin b'a la. Bon Mali kɔnɔ musow caman b'a la kɔkana mɔgɔw b'a la. A b'u concerné a kɔkana mɔgɔw a b'u bɛɛ concerné. D'accord ok cogo di. A b'u concerné cogo di. A fɔlɔ ye jumɛn min ye an bɛ Malikura min kɔ Mali ka taa ɲɛ bɛn ka sabati o bɛ bɛɛ de concerné ni bɛn tɛ
an mako bɛ changement mun na o tɛ sɔrɔ donc an n'u bɛɛ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin na an kan ka atelier dɔw kɛ formation dɔw kɛ i n'a fɔ Mali kɔnɔ cogo min an b'a kɛ Mali kɔ kan ten tɔ Mali kura an y'a daminɛ a ma mɛn kosɛbɛ mais alhamdulillah kɔkanamɔgɔw caman y'an wele a ka d'u ye an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Tanti Rose bɛ caman dɔn o la i n'a fɔ ale yɛrɛ sigilen tun bɛ kɔfɛ cogo min bon laginɛkaw b'o la dɔw b'a la olu tɛ hali maliyɛnw ye mais Mali ka d'u ye donc o caman de b'an bolo o de y'a to an ye Malikura yɛrɛ tɔgɔ ta k'a da la parce que Malikura ye min frontière kana sɔrɔ mɔgɔ si ni mɔgɔ cɛ frontière kana kɛ sous-région in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na frontière kana kɛ musow ni ɲɔgɔn cɛ da in ka yɛlɛ musow bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma n'o kɛra Malikura welela a fɔra Malikura cogo min ayiwa a bɛ se ka fɔ Konakiri kura fana i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna caman donc fan bɛɛ mɔgɔ b'a la et puis Malikura fana a ma dabɔ yɔrɔ kelen kama an ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i bɛ fɛ ka don Malikura la dayɛlɛlen don parce que an bɛ bɛn de fɛ an bɛ kelenya de fɛ donc o de ye Malikura ye donc bɛɛ place b'a kɔnɔna na. Très bien, Madame la Présidente, an bɛ kuma di ka danga ma min ye Madame Maïga Umu Diko. Madame Maïga Umu Diko, est-ce que déjà ni jɛkulu mana sigi i n'a fɔ présidente bɔra k'a fɔ sisan muso bɛɛ concerné don est-ce que a ye wuli ka jɔ kɛ fɔlɔ ka muso wɛrɛw magɛn minnu tɛ Mali kɔnɔ est-ce que o de la a y'o baara dɔ kɛ? Awɔ n bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ effectivement an y'o baaraw kɛ surtout concernant les régionaux an ni ye muso ninnu caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka taa Gawo Burem ka na Tombouctou ka na Tonka ka na Gundam ka na Ɲɛfɛnke an n'olu ye muso ninnu bɛɛ bɛ baara la o bɔlen kɔ a la sud fana na Kita la même chose il y a Kayi aussi il y a Sikasso il y a Kucala an n'olu muso bɛɛ bɛ baara la mais ce qui concerne kɔfɛmɔgɔ ninnu i b'a fɔ grand sœur Jɛnɛba y'a fɔ cogo min na diaspora mɔgɔ ninnu an n'olu mɔgɔw bɛ baara la ɲɔgɔn bolo fo ka se Laginɛ musow ma o bɔlen kɔ a la ci bilalen bɛ anw ma k'an ka taa Moritani fana concernant Malikura ye parce que an ye idée mun ta ka nin baara in daminɛ o mɔgɔ tɛ yen n'a goyara mɔgɔ min ye parce que u y'a dɔn k'a fɔ tantɔ vraiment pour que musow ka se ka bɔ sigilen na pour que musow ka se ka bɔ violence la musow ka se k'u ka yɛrɛmahɔrɔnya ta u y'a dɔn k'a fɔ o solution o bɛ Malikura musow de bolo o de kama u nana an bolo pour que an ka se ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Très bien. Alors, Gafurawa, an bɛ kuma gɛlɛmani d'i ma yalima i bɛ se ka mun fɔ ka fara présidente n'a ka danga ta in kan. Ne bɛ a diyara n ye tonton n b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ k'an lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo. Présidente ne bɛ min da u ka kuma kan o ye ka wele bila Mali muso bɛɛ ma ka wele bila farafinna muso bɛɛ lajɛlen ma ka wele bila monde yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma parce que n'i ko muso muso de ye muso ye muso ma bɔ muso la finman ni jɛman a bɛɛ ye muso an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an cɛsiri an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ surtout Mali bɛ cogoya min na i ko bi foyi t'an ta sira kelen kan ni bɛn tɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn kanu an ka baara kɛ n'an ye baara kɛ an bɛ se an seyɔrɔ la ne bɛ fɛ k'o de fɔ anw farala ɲɔgɔn kan Malikura ko in na parti ko tɛ foyi ko tɛ musow ka droit ɲinitɔ de don musow ka baara kɛ musow an mɛnna kɛrɛfɛsigi la il est temps maintenant an yɛrɛ k'an ka destin ta mɛn. Gafurawa, a ka dessin ta mais parce que c'est comme ça la vie a ka dessin b'a yɛrɛ bolo. Madame la Présidente, je voulais avoir une précision juste sani ka kuma di heureusement o de ye association féminine caman bɛ yen i k'a dɔn o caman bɛ yen est ce que an n'olu dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo walima ministre min fana ni a wakili donnen bɛ musow ka ko la est ce que an n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama yalima ni association wɛrɛw bɛ baara kɛ. Alhamdulillah ni association caman wɛrɛw bɛ baara kɛ. I n'a fɔ Fusion Mali an n'olu bɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma sisan an n'olu kan ka bɛ baara dɔw daminɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ mɛn ni Ala sɔnna a ma ani association caman wɛrɛ an n'u bɛ baara la depuis an nana ka bɔ Laginɛ association caman ka ci sera an ma mais an bɛ ɲɔgɔn ye o kɔnɔna na don n'a nataw la an bɛ segin ka na ka n'o ko walawala Ala ka jɛ. Oui, i da sera a ma k'a fɔ a ka association ye min ye association Malikura ye a kun taara Laginɛ mun na ye. An kun taara Laginɛ pour que an ni Laginɛ muso an b'a fɛ an ni Laginɛ muso ka baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ok. Daba a kɛra bonya ni karama y'an bolo. An ma dabɔ min yɛrɛ kama a taara k'anw yɛrɛ bolo dan. Parce que an taalen olu yɛrɛ ko k'olu yɛrɛ ɲɛ kun bɛnna sira la. A kun ka d'olu yɛrɛ u ka musow yɛrɛ u fana ka wuli ka na mais anw teliyara n'u ye dɔɔni.
an taara Laginɛ an taara Kanka an fɔlɔla yen de la an selen yen an n'u ka musow ye ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u ka gouverneur ni préfet ko k'a ti da musow ta dɔrɔn ma ko kuma k'olu yɛrɛ dun u sina ka an sigi u ka salle de réunion kɔnɔ ka média wele fan bɛɛ fɛ oui quand même wallahi an b'u fo an bɛ préfet ni gouverneur an b'u fo o yɔrɔ la kaban an kɔni donna yan anw kɛra an damana faama ye donc Mali ni Laginɛ cɛ bɛn min b'a kɔnɔ an y'a dɔn k'a fɔ ko da tɛ ko c'est une réalité tout à fait an bɔra yen an taara Mamu yanni an bɛ se Mamu Kangakaw ye ci bila Mamukaw ma ko Malikura musow bɛ ka na an bɛ se kuma min na u ye mɔgɔw de bila ka taa an kunbɛn sira la k'an escorter ka taa n'a ye ka taa an la loger k'an na dumuni an sira yen dugu jɛra u ka journée salubrité tun bɛ yen o don o tun ye samedi ye donc an fana y'a laɲini an fana bɛ taa u dɛmɛ o baara in na tout à fait donc an bɔra an taara u dɛmɛ a la a kɛra o fana bonya juguyara ni kan ka ta ye olu fana ka médiaw nana donc u tilala k'an escorter fo bɔda la an ka sɔrɔ k'an kunda Konakiri kan an sera Konakiri i tɛ maliyɛn yɛrɛ ka ɲɛ dɔn f'i n'a ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ an sera Konakiri donda la mɔgɔ cɛba min ye mɔgɔ bila ka taa an kunbɛn o kɛra Alu Tarawele ye Nouvelle Vision président a ye mɔgɔ bila ka taa an kunbɛn puisque an tɛ yɔrɔ dɔn kosɛbɛ ka taa n'an y'a ka so k'an bisimila k'a jɔ n'an ka fɛn bɛɛ ye fo k'a fɔ a bɛ segin don min donc o baara in kɔnɔna la an ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn ye u ka minisiriso min bɛ yen n'a bɛ musow yɛrɛ tɔgɔla yen ale y'an reçoit ni Alu Tarawele ka cɛsiri ye an n'o minisiri ye ɲɔgɔn ye an n'a kumana ko an bɛ bɛn min nɔfɛ an bɛ baara ɲɔgɔnya min nɔfɛ ale b'an dɛmɛ a la donc ni an seginna ka na Mali la an b'an ka labɛn tugun an ka segin ka taa an ye baara min fɔ an n'an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ a ti tɛmɛ o kɔni kan non o y'a da ye o bɔlen kɔfɛ u ka CNT président a n'a ka vice présidente olu fana y'an wele a kɛra koba ye a imagew bɛ yen an bɛ tila k'a yira donc an taara u ka CNT la u ka CNT membre bɛɛ tun bɛ yen donc o fana kɛra bonya ni karama ye an ko an y'a laɲini ko Malikura an bɛ fɛ k'a fɔ an ka kan de la parce que français in filɛ ko caman ka di musow ye bi k'a kɛ kuma ka di muso caman ye daba nin yɔrɔnin de bɛ ka musow bali ka bɔ sinon muso leaderw bɛ yen dɛ mais u bɛ maloya ka taa kɛnɛbaw kan parce que nin yɔrɔnin de bɛ yen ne y'a ɲini ko n bɛ fɛ ka n ka discours k'an ka kan na a ko kɔni ko yɛrɛ ka di n'a bɛɛ ye k'ale yɛrɛ b'o mɛn koyi CNT président oui donc an y'an ka débat k'o la k'a ɲa donc a diyar'u ye u fana y'u kan d'an ma ko n'Ala sɔnna a ma Mali ni Laginɛ ko an ka taa n'a ye k'an ka n'a jɔ bilen an bɔra ale fana fɛ yen u ka ministre territorial ale fana y'a reçoit an taara o fana fɛ yen a fana kɛra bonya ni karama ye wa an taara nin kelen kelen bɛɛ fɛ an taara n'an ka pain traditionnel le n'o y'an ka kɔbafini ye an y'o di nin kelen kelen bɛɛ ma k'a yir'ula k'a fɔ pour que farafinna ka lafiya an ka segin an ka kokɔrɔw ma an ka laadaw ma donc a diyar'u ye o hukumu kɔnɔna la u ka musoba dɔ fana bɛ yen ale ye ambassadrice de la paix Laginɛ ye n'o ye Adja Jaabi ye an b'a fo nin yɔrɔ la a ka ci sera an ma k'an ka s'a bara daba o bonya juguyara n'a bɛɛ ye a banna n ko kelenya de ka di bɛn de ka di kaban ye Mali frontière tɛmɛ ka don Laginɛ a kɛra comme n'an m'an ka so de an ma degun sɔrɔ an ma dɔgɔyama sɔrɔ donc an tilalen nin turu bɛɛ la a labanna jɔn ta la n'o kɛra premier ministre ye donc an ni Laginɛ premier ministre ye ɲɔgɔn ye n b'o yɔrɔ to Tanti Rose bolo a ka walawala alors i ka dɔn madame la présidente vraiment association Malikura i ka dɔn a b'a la k'a jeni yɔrɔ fɛ kosɛbɛ farafin jamanaw kalali la ɲɔgɔn na musow ka ɲɛta ni dabalikura tigɛli la Rose alors dis-moi n ka ɲininkali fɔlɔ-fɔlɔ n tɛ taa Laginɛ fɔlɔ min bɛ n kɔnɔ k'i ɲininka o fɔlɔ comment fait-il que aw muso minnu bɛ Paris aw muso minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan aw bɛ se ka don nin na cogo di yɛrɛ a bɛ don cogo di ne b'o foli kɛ denmisɛnnin ninnu na min ye sababuya o ye Jɛnɛba Keyita ye a bɛ fɛn Kati ni u ka fɛn fɔ y'a siɲɛ dɔ la o ye balontan min kɛ n y'o kuma fɔ y'a siɲɛ dɔ la o kɛra sababu ye nka denmisɛnnin ninnu ko k'u t'u sen ta ka bɔ Mali kɔnɔ yan ka taa ni ne t'a la n b'o foli k'u ye aw ni ce aw yɛrɛ ye
n'a kun ka d'aw ye ani Jɛnɛba kun bɛ taa aw kun t'a fɔ ko ne ka taa. Alors e n'u dara ɲɔgɔn kan a taara nin bonyaba in na Laginɛ an bila la yɔrɔ min o ye premier ministre ko ani premier ministre ye ɲɔgɔn ye. Laginɛ premier ministre. Mais kuma min da fɔ fɔlɔ yanni ka se premier ministre ka fɛn ma an donna o fɛn o fɛn fɛ yen an y'a ɲini de nk'an bɛ fɛ porte de ka dayɛlɛ an ni Laginɛ cɛ. A faama bɛɛ ko k'u ye porte bɔgɔti k'a jɔ kɛrɛfɛ. Non ka porte dayɛlɛ association ni Laginɛ cɛ wa ou bien Mali ni Laginɛ cɛ. Mali ni Laginɛ cɛ. Ok. K'anw nan'o la parce que an y'a yira o la. Dɔw denw don dɔw balimakɛw don dɔw cɛw don Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Mali ni Laginɛ an y'a sɔrɔ an fa Seku ko Mali ni Laginɛ ye fogofogo fila de ye mɔgɔ kelen kɔnɔna la. Donc n ko o sira fɛ n ko n'anw nana n ko anw bɛna ka na ɲini hali bi u ye baara min kɛ an ka ko la yan k'an to gɛrɛntɛ la olu de y'u ka dayɛlɛ an ye. A y'o de fɔ premier ministre ya. Premier ministre an ye nin de fɔ u bɛɛ lajɛlen ɲɛna. D'accord. Olu de y'u ka dayɛlɛ an ye n'an ko y'a f'u fɛn o fɛn ɲɛna u b'a fɔ k'olu bɛ juru sara de la. Ko bɛɛ diɲɛ bɛɛ ye datugu Laginɛ ɲɛ ko mɛ ka Mali ɲɛ. Laginɛ ɲɛ. Bɛɛ Laginɛkaw de ko ten. K'olu bɛ juru sara de la. Ko diɲɛ bɛɛ ye datugu ye ko Covid donna ko Mali ko da tɛ se ka tugu Laginɛ ni u ni ɲɔgɔn cɛ ko parce que Mali ni Laginɛ de ye kelen ye. Ni u y'o fɔ ne b'a sɛbɛntiya yɔrɔ dɔ la n ko hali an ka cɛkɔrɔba dɔ banna zone industrielle la. Keitalaka kundu ani ninnu ka so man jan k'a su bi don ɲanikaw de bɔra fɔ Laginɛ k'a su tɛ don diɲɛ kɔnɔ ko f'a ka taa don ɲani ko ɲani dugutigi de kun don ɲani bɛ Laginɛ de fɛ n ko donc n ko kelenya dan y'o ye an ma mɔgɔ si ye fɛnɛ sira fɛ ni min m'a fɔ ni n fa bɛ Laginɛ dɛ n somɔgɔ in bɔra Mali la nin bɔra Mali la nin bɔra Mali la dɔw yɛrɛ y'a ɲɛ f'u kasira dɔw ye wariw d'a ma. A kɔni bonya yɛrɛ min kɛra Laginɛkaw fɛ an tɛ se k'a fɔ k'a s'a dan na. Bon c'est premier ministre ka. Premier ministre ta in min kɛra. An taara an ye kuma ɲɛfɔ a fɛnɛ ɲɛna. A ko barrière tun tɛ Mali ni Laginɛ cɛ. Ko mais ko musow k'u sen ta ka bɔ a kɔrɔ ko c'est une première. Ko donc k'u ye porte yɛrɛ bɔ ka bɔ yen. K'an kɛra kelen ye. Donc a ye bonya kuma caman fɔ. Délégation bi na ka bɔ Mali la ka taa délégation bɛ bɔ sanga ni wagati bɛɛ ko hali ko an ka fɛn u ka conseil des ministres siɲɛ kelen kɛra ko Mali mɔgɔw taara ka t'u dɛmɛ ko k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o tuma na kelenya tɛ tɛmɛ an n'u ta kan mais daban tɛ na taa fɛn na kuma dɔ bɛ n bolo n bɛ fɛ k'o foli kɛ kosɛbɛ hali bi n'o ye alu ta ye. Amado ministre in si kan Laginɛ ni min m'a fɔ k'u ye alu tɔgɔ mɛn alu bɛ baara min kɛ maliyɛnw ye Amado ministre kan min m'a fɔ an taara Aja fɛ o ta juguyara n'o ye an taara ambassade la mɔgɔ kura minnu bɛ yen olu ko k'o tɛ alu dɔn mɛn k'u y'a tɔgɔ mɛn mais ne ye fɛn kelen ye anw ta in fɛnɛ na alu ye nin baaraba in min ka anw ye alu ni bonya ka kan alu ni karama ka kan. Wa n y'a ka photo de lajɛ so kɔnɔ mɔgɔ man ci dɛ ale yɛrɛ t'a kalama ne ye photo bɛɛ ye alu fɛ yen a ye minnu kɛ activité min kɛ o bɛɛ photo bɛ yen mais médaille alu ka kan n'o ye parce que a bɛ baara min kɛla maliyɛnw ye yen n'anw y'o mɛn anw ta ka taa fara kan walayi ani médaille ka kan u kana to n'a sara ka taa médaille d'a su ma sa. Très bien. Alors Woroki i ka dɔn i ka kɔrɔfɔ mɛnna i ka mɛn. Awɔ u k'a fɔ faama n b'a lasela faamaw de ma. Non mais non. U k'a mɛn u k'a dɔn k'a fɔ. Alors association musokura mɔgɔw ka bɔ Worokiya da Mali faamaw a y'a lajɛ alu jagokɛla don min sigilen bɛ ayiwa Laginɛ ani bonya min ka kan n'o ye médaille o ka d'a ma. Madame la vice-présidente Madame Maïga alors Umu Diko Laginɛ ta in a bɛ komi a kɛra wasa ye yalima leçon jumɛn bɛ se ka tirer a ka Laginɛ ta in na. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala fo nin question in diyara n ye kosɛbɛ parce que pour la première fois
muso jɛkulu ka wuli ka taa Laginɛ a fɔlɔla anw de la an y'o tɔgɔ ta ni ye anw ye ka ni initiative ta parce que Mali gɛlɛya nana anw kan embargo bina anw kan jɔn y'a ka dayɛlɛ an ye Laginɛkaw de y'u ka dayɛlɛ an ye an ko an ta tɛna dan kuma ni kuma ma k'an sigilen to ka kuma an bɛ déplacer ka taa Laginɛ président de remercier a ye kɛwale mun kɛ o de kɛra an ka wulili sababu ye an wulila an taara Laginɛ k'an bɛ taa président remercier vraiment an nana sɔrɔ a bɛ fɔ da de la mais an tilala ka na a kɛwale fana ye a kɛra bonya ni karama ye hadamaden kan ka bonya o bonya kɛ an y'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Laginɛ vraiment merci. Bien, alors en balimaw an b'a da tulo ka a suwalen bɛ radio jɛkafɔ la ka bɔ Kurufina ni jɛmukan in labɛnna jɛkafɔ ani Africa Bleu télévision fɛ min bɛ se k'a to aw maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan i k'a dɔn a mana kɛ tubabu jamana farafin jamana Américains ka jamana i k'a dɔn min ye jamana kɔnɔko ye a ka se k'o dɔn kosɛbɛ yanni an kana ni baabu filanan ye an b'o daminɛ Gafure Hawa Traoré nɛgɛ kɛrɛfɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ. Dɔw bɛ Mali fɛ Togokaw bɛ Mali fɛ i k'a dɔn diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bɛ Mali fɛ an malidenw an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ sababu ye an ka jamana gɛlɛya ani balawu minnu bɛ jamana kɔnɔ an ka kisi o ma association Mali kura a musow ka kulekan de ye o de la association 50 ani kɔ a y'olu bɔra k'a mɛn u da o de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye kelenya in de bɛ na ni basigi ye ani ɲɛta ye Madame Hawa Traoré e ye tɔn in a den ye i k'a dɔn i bɛ tɔn in kɔnɔ a camancɛ la alors dis-moi nin taama ninnu bɔlen kɔfɛ a la a y'a da se a ka objectif ma a b'a fɛ ka min ni min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna tɔn in sigi furadama ka n'a bila bi la est ce que a ye formation dɔ ta ka musow sɛgɛrɛ ni musow jɛra ka baara dɔ kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan est ce que a dɔ delila ka kɛ. Awɔ an ye formation dɔw kɛ. Naam. Mali musow gɛrɛ micro la dɔɔni voilà. Awɔ an ye formation dɔw kɛ mais olu kɛra localement o y'an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. C'était quelle sorte de formation? An ye safinɛ dilan et puis muso groupe dɔ b'an bolo minnu bɛ balomayɛlɛma kɛ fini ni fɛnw an b'olu kɛ ani juga ni cɛkɛ an y'o kɛ mais hali bi an ye laɲini yɛrɛ ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka papiyew yɛrɛ donna pour que an bɛ se ka formation sɔrɔ cogoya min na ka kɛ musow bolo o de y'an ka objectif yɛrɛ ye. Madame la Présidente, Madame Dem, il y a donc ni na ɲɔgɔnna baara belebele nin ko b'a la a tɛ taa i k'a dɔn wari kɔ a tɛ taa sɔrɔ kɔ a tɛ taa wuli ka jɔ kɔ a bɛ dɛmɛ aw bɛ sɔrɔ kɛ cogo di walasa ka musow dɛmɛ walasa ka nin baara ninnu kɛ a b'a wari bɔ min. Bon nin baara ninnu la a daminɛ ma nɔgɔya dɔɔni parce que an yɛrɛw tun bɛ cotiser parce que mɔgɔw ka sɔrɔ tɛ kelen ye minnu ka sɔrɔ yɛlɛlen don dɔɔni an yɛrɛw tun bɛ cotiser ka musow dɛmɛ. Bon o bɔlen kɔfɛ a la an ka baarakɛyɔrɔba mun bɛ yan nɔ n'u bɛ jamanaden bɛɛ dɛmɛ n'o ye ANP an b'a directeur fo nin yɔrɔ in na donc ale fana bɛ ka dɛmɛba k'an ye sisan. Ah oui, quand même, hein? Oui. Le directeur c'est qui d'ailleurs? Ibrahim Agno. Agno. Ah oui, Agno, il est toujours là-bas. D'accord, il est ok. toujours là-bas. Bravo. A bɛ maliyɛnw ka bila la. An sera ma ni haminako fɛn fɛn ye a y'a seko n'a damayira k'a la. An kɔrɔkɛ fana bɛ yen n'o ye Agib Dambele Junior ale ye président ka conseil spécial ye a fana bɛ k'a jeni yɔrɔ fi kosɛbɛ nin baara in kɔnɔna na mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen nɔ minnu b'an dɛmɛ parce que dɛmɛ in bɛɛ tɛ wariko ye sɛbɛnfura dilanw mana se an ka directeur fana bɛ yen nɔ n'o ye professeur Umar Kone ye ale bɛ baara kɛ fondation na u n'u ɲɔgɔnna caman caman mais nin bɛɛ kɔnɔna na foli bɛ di Malikura musow de ma. Daba ni muso kelen kelen fɛn fɛn nana u mana ni fɛn ɲini an yɛrɛ de b'a dɔn ko ninnu kan ka dɛmɛ an b'u dɛmɛ mɔgɔ si ma dɛmɛ exigeant kan u ko de kan ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn parce que Malikura ko bɛ fɔ a kan ka waleya de a kana kɛ da ye a kana kɛ kuma gansan ye a ka kɛ kɛwale ye bɛɛ bɛ min ye bɛɛ bɛ min ye an bɛ min fana fɔ ka da u kan an bɛ kuma ci fɔ an ka ministère mɔgɔw ye ministère jumɛn? Promotion de la femme, d'accord, surtout ok. Promotion de la femme. Ah ouais. A k'a ɲɛ dayɛlɛ a ka lajɛli kɛ yɔrɔnin na n t'a jalaki dɛ parce que jamana marali ma nɔgɔ mais kɔsa in na an ka nin taama kɔnɔna la
an y'a ɲini ka ye parce que déjà an yɛrɛ bɛ se ka ko caman k'an yɛrɛ ye mais i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ko dɔ kɛ jamana tɔgɔ la ou bien jamana kɔnɔ ni n'i ka ministre yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye ni faama ma ɲɔgɔn ye n ko bɛ ɲininka la anw ye lettre ci a ma siɲɛ 3 naaninan kɛra an yɛrɛ déplacera ka taa fo k'a fɔ anw taara ka na anw n'an ka ministre ma ɲɔgɔn ye ale yɛrɛ tɔgɔ ministre madame Wadije Funɛ d'accord donc an n'a ma ɲɔgɔn ye fo an filɛ yɔrɔ min na a kɔni ka d'an ye an n'a ka ɲɔgɔn ye an ka sigi ka kuma hakilila minnu b'an na an ka jɛ k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà très bien madame Dembele asafurulaye madame ne yɛrɛ ko madame Dembele sa madame Dem vraiment kɔrɔfɔ ɲɛna i k'a dɔn an bɛ welewele da kɛ ka ɲɛsin madame la ministre ministre de la promotion de la femme i k'a dɔn ni musow bɛ wuli ka jɔ la jango ni ɲɔgɔnna diɛlɛjɛkulu min ni a kulu ka gɛlɛn n'u bɛ cɛsiriba la i kan ka wuli k'u sɛgɛrɛ ni nin association in kun tɛ yen min ye ministère kun kan ka ni ɲɔgɔnna association caman de dilan min bɛ se k'a to musow fɛ la ko a n'u ka hakilina bɛ dɔn n bɛ kuma galamani di la Rose Rose i k'a dɔn hali bi i bɛna bɔ an ye Mali kɔnɔ nka e ye maliyɛn ye an bɛ min considérer k'a fɔ min sigilen bɛ jamana kɔ kan an muso minnu bɛ Mali kɔ kan ni association Mali kura in aw ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye an minnu bɛ jamana kɔ kan muso minnu bɛ Mali kɔ kan a ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye nin na nin fɛnɛ kuma diyara n ye anw minnu bɛ kɔ kan anw ka ɲini ye nin de ye bɛn anw faralen bɛ ɲɔgɔn kan kɔfɛ cogo min na comme an bɛ fɛ ka taa bureau fɛnɛ sigi ye ne yɛrɛ kan kun ka taa le 25 mais n y'a bɔ a ma dɔɔni fɔlɔ donc ni n taara an bɛ taa bureau sigi Faransi an hakilinaw ka kɛ kelen ye an ye baarako kuma ni fɛn minnu fɔ olu bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye mais Mali tɛ se ka dilan musow kɔ musow a bɛ fɔ de ko dutigi cɛ nka a bɛ fɔ ko gatigi muso ni muso ma tobili kɛ dumuni tɛ kɛ a bɛ gɛlɛya donc ni muso fana ye nagoman tobi k'a sigi cɛ ni denw kɔrɔ an b'o fɔ o bɛ fɔ dɛ yapiya an fana ni muso sago ma kɛ yɔrɔ kɔni ko tɛ ɲa dɛ a bɛ gɛlɛya donc diɲɛ nin ko in fɛn bɛɛ lajɛlen ye musow de ye anw de b'a ɲa anw de b'a tiɲɛ nka an b'a ɲini hali bi musow an bɛ kɛrɛfɛ den min na an ka b'o la an ka fara ɲɔgɔn kan kɔkana musow kɔni anw yɛrɛ y'a décision ta ni fɛn o fɛn bɛ kɛ sisan an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka na jɛ ani Malikura muso an bɛna jɛ ka baara kɛ ka falen don Maliko in na n'an seko damayira ye an ye fitinin min dɔn kɔfɛ an bɛna n'o ye an n'u bɔ ye yan taw fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kɛ n'o ye o de bɛ kɛ sababu ye min ye jamana ɲɛtaa ye i k'a dɔn a ka sabati vice présidente min ye madame Maïga dis-moi Oumou Diko dis-moi est-ce que programme kɛrɛnkɛrɛnnen b'a bolo ka taara muso minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ Faransi Amérique Japon est-ce que programme b'a bolo ka wuli k'u sɛgɛrɛ i n'a fɔ Worokiya bɔra k'a fɔ k'u sɛgɛrɛ waasa ni jɛkulu in a bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min waasa musow nin bɛ don a la jamana kɔ kan est-ce que vous avez un programme alhamdulilayi rabbil alamina nin question in diyara n ye kosɛbɛ d'accord programme b'an bolo parce que an ni grande sœur Rose ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na an ye relation caman sɔrɔ ah oui fɛn caman bolo dalen don an ni kɔkana musow ni ɲɔgɔn cɛ donna nataw la n dalen b'a la fana k'ale to an ɲɛma baara ninnu bɛ kɛ inshallah Gafurawa awa i k'a dɔn e ye bureau in membre ye nka i ye maa kolo gɛlɛnba ye i kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ yalima kuma ni kuma minnu fɔlen filɛ nin ye i bɛ se ka mun fara nin kan ne bɛ se ka min fara nin ka daba o ye hali bi ka welewele bila muso bɛɛ ma surtout Mali muso an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɔ kɛrɛfɛ den na an k'an cɛsiri an ka baara kɛ an ka da ɲɔgɔn na n'an dara ɲɔgɔn na ka baara kɛ k'an cɛsiri Mali yɛrɛ bɛ bɔ nɔgɔ la anw yɛrɛ musow fana bɛ bɔ nɔgɔ la ne bɛ fɛ k'o de fara kuma in kan tabakala i n'a fɔ waati min ka an da an tɛgɛ ma n'a sɔrɔla an ma min fɔ an b'a daminɛ na ka munumunu ka na n'a sɔrɔla an ma min fɔ walima ni kuma min b'i bolo k'a lase kuma in an y'a bɛɛ fɔ ne hakili la mais hali bi an bɛ welewelemada kelen de da an tɛ segin an tɛ ɲinɛ parce que an bɛ musow ka causeri la o ye musow ka bɔ hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ wele bila Mali muso bɛɛ lajɛlen ma Afrique muso bɛɛ lajɛlen farafinna ani farajɛla Mali kura in mɔgɔ si kana kɛ den kɛrɛfɛya la bɛɛ kana an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kɔnɔkulu kelen an ka hakilina kelen ta
Merci bien. Vice-présidente, an bɛ kuma munumunu ka na. Ayiwa an b'aw bɛɛ lajɛlen fo tuguni. Awɔ n bɛ min fɔ an ka association musow ye u ka d'an na k'a sababuya kɛ an bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la an b'olu de ka kɛlɛ la olu de ye nasɔngɔ dafalaw ye olu de ye du tabagaw ye bi an bɛ yɔrɔ min na bi cɛw kelen bɛ ka u ka responsabilité caman ba bilala la o kɔnɔna de la n'an m'a lajɛ an n'an fa sa dɛ o kɔnɔna na u ka da anw na an bɔlen Laginɛ ni sisan cɛ an ma da an ma sunɔgɔ an ma don kelen kɛ an ka so an b'olu de ka boliboli la hali sisan sisan an ni ANP directeur Ibrahim Agno projet caman de b'an ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ bɛ déplacement na a kelen bɛ ka kiti caman baw de labila anw ye jɛgɛ mara b'a la ka hectares di pour que musow bɛ se ka nakɔw sɛnɛ a la o b'a la safinɛ dilan b'a la transformation alimentaire b'a la a ka ca donc an bɛ k'ale yɛrɛ de kan ale de makɔnɔ n'a nana dɔrɔn musow k'a dɔn k'a fɔ k'u sigilen don k'u bɛ bɔ sigilenya la o de projet minnu b'an bolo. Merci bien madame madame Maïga. Alors Rose voilà ni weleka walima kɔrɔfɔ min bɛ bolo an bɛ sɔrɔ ka kɔrɔfɔ laban di madame la présidente ma. Ne tɛna welekan wɛrɛ fɔ bilen. Ne kɔni bɛ foli bila Laginɛkaw ye u y'an kunbɛn cogo min na a diyara n ye a bɛnn'a ma Ala ka an to kulu la amin ne ka foli belebele de bɛ an yɛrɛ ka maliyɛnw ye yan n'o ye denmisɛnnin minnu bɛ yan n'olu b'an lakana su ni tile ne bɛ dugawu kɛ Ala k'u fɛnɛ lakana ya rabbi transition in Ala k'a bɛnnen to amin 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 minnu fɛnɛ bɛ yen ni hakilina wɛrɛ minnu b'u la ka na ni u hakili jɛngɛnnen don dɔɔni Ala k'u hakili tile amin minnu bɛ yen fana n'olu bɛ sigi don o don ka mɔgɔw lajaba n'o ye anw yɛrɛ a caman de bɛ bɔ anw fɛ diaspora la Ala k'u sɔn hakili ɲuman na ya rabbi Allahu Ala ka fasojɔ dusu don u kɔnɔ amin faso tiɲɛ dusu minnu b'u bila n'u ɲɛna k'o ye ɲuman ye Ala k'o bɔ u la Ala k'o kɛ Ala ka Mali bɔ a juguw bolo Ala m'o kɛra Ala ka Mali dilan ya rabbi ka dilanbaga kɛ an yɛrɛ ye maa wɛrɛ si kana bɔ kɔfɛ ka na an ka dugu in dilan merci bien minnu tora la Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u bɛɛ ma wallahi Ala ka taacogo ɲuman d'an yɛrɛ ma n'a bɛ kɛ don ma a k'a sɔrɔ ani Ala ka di o bɛ kɛ ne b'o dɔn e ni ne bɛɛ bɛ taa alijinɛ na kana siga alors madame la présidente madame Dème Lala Diallo alors yani iki ka kuma laban fɔ il y a certaines précisions que je voulais dis-moi a ka association a siège bɛ min kelen ni maa min b'a fɛ k'a adhérer association na i b'a kɛ cogo di voilà ça c'est des précisions vraiment très très importantes ok an ka association siège bɛ refondation bureau min bɛ ACI kɔnɔ Palais Sport kɛrɛfɛ olu de y'u ka bureau belebele dɔ d'an ma k'an bɛ se k'an ka fɛnw bɛɛ kɛ d'accord ok donc an ka siège bɛ yen nɔ pour que ka anw nasɔrɔ n'i bɛ fɛ k'an nasɔrɔ teliya la i b'an wele 75 48 55 15 76 75 48 55 15 donc n'i y'o wele i mago bɛ information fɛn fɛn la a bɛ d'i ma. Vous avez un email? Non, pas encore. Pas encore, pas encore. Ok. Donc o bɔlen kɔfɛ a la programme wɛrɛ mun b'an bolo parce que an bɔra Laginɛ an nana foli de bila an bɛ segin ka taa Moritani inshallah ni Ala sɔnna a ma o fana b'an bolo don n'a nataw la an bɛna ka n'o kumaw fɔ o bɔlen kɔfɛ yen nɔ daba anw ka baara kabi transition in sigira an fana bɛ k'u jukɔrɔma don don n'an seko n'an damayira ye n'o ye ka maliyɛnw wele an ka bɛn parce que u bɛ ka baara mun kɛ u bɛ k'a kɛ anw de tout à fait précisément anw musow kabi ni transition daminɛla anw bɛ da ka sunɔgɔ de daba don min na ne yɛrɛ y'a mɛn ko sisa mini interdira o don kɔni doni de bɔra an kun awɔ parce que doni kun b'an caman kun dɛ hali n'a t'i bolo i ka so i den bɛ taa min kare kunna absolument absolument donc o interdilen o diyara n ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan n ye mun fana mɛn o don na n'a fɔra k'an ka fɛnw bɛɛ ka k'an ka lani national la daba o fana kɛra belebeleba ye parce que anw minnu bɛ yen n'an ka kalanw ma taa yɔrɔ jan kuma da dira anw ma an bɛ se ka bɔ sisan ka kuma parce que an bɛ taa an balannen don tubabukan na an tɛ tubabu ye o kuma min bɛ fɔ Mali Assemblée nationale kɔnɔna na CNT kɔnɔna na
a bɛ ka fɔ tubabu de ya n'a bɛ fɔ maliyɛnw de mun an ka fɛn minnu bɛ fɔ u t'a fɔ an ka kan na an k'a faamuya bilhak min na État n'a ka jamanadenw tɛ ɲɔgɔn faamu cogo min o ye nin yɔrɔ in sen b'a la dɛ parce que i bɛ kuma min fɔ ni jamanadenw t'a faamuya u t'a kɔrɔ dɔn min fana ka don hakilata min b'u la o fana b'o de miiri o de bɛna ni bɛnbaliya ye a kɔni ka d'an ye Mali kura in kɔnɔna na kuma in fanba a ka k'an ka bɛɛ jɛ kan na bɛɛ k'i ka faamuyali ta sɔrɔ a la donc an b'an ka transition mɔgɔw fo u fana k'a dɔn Mali kura muso an b'u kɔ an b'u dɛmɛ an seko n'an dama yira la walasa jɔnya juru min n'u bɛ o sira kan ka o tigɛ ka bɔ an kan na donc anw fana muso an b'u kɔ u mana taa yɔrɔ o yɔrɔ n'u y'u kɔfilɛ u b'an jɔlen ye o de kun don hakɛto b'a ka wasalim merci bien madame Dème Lala Diallo an balimaw an minnu bara k'an lajɛ Africa Bleu Télévision na an b'a bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn an minnu bara k'an lamɛn radio Jɛkafɔ la an ka foli b'a ye i k'a dɔn jɛmukan min y'an ka maa welelenw ye an b'olu labila min ye dafa kunnafoniw ye Abdou Touré bɛn'o da an tulo kan an b'a da tulo kan k'a fɔ k'a daminɛ numan fɛ i k'a dɔn min ye Worokiya Kulubali n'an k'a ma ko La Rose ne yɛrɛ ka madame ka taa se i k'a dɔn association Mali Kura musow u ka nin tɔn belebeleba présidentiba ye madame Dème Lala Diallo ye i k'a dɔn ka na nkini fɛ min ye madame Maïga wule Umu wala bien sûr madame Maïga Umu Diko ale ye ɲɛma dankan vice présidence ka taa se min ye Hawa Traoré ale ye tɔn i k'a dɔn a muso ngana dɔ ye i k'a dɔn an ye ninnu de wele ka n'u ɲininka i k'a dɔn u ka jɛkulu in a wuli ka jɔn de cɛsiri a n'u b'a fɛ ka min ni min kɛ a ye caman faamuya la n dalen don a la nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ walima laban ye sabula labɛn wɛrɛ b'u bolo ka Muritani ni Faransiw sɛgɛrɛ u mana u taamaw kɛ n'u nana an nana jɛ ka o fana baro da tulo kan k'a fo k'a waleɲuman dɔn Africa Bleu Télévision tɔgɔ la radio Jɛkafɔ to a la émission ma ban sabula Abdou Touré ale bɛna dafa